silakan ameko. Sila ko boro le meditati ko. Yai furu chebere ko yai karabile Maria ko yai ove charabile Ibani manu ukiri yarabile Hamu izela Epo sakilila Yai bali maberu yai yarabile Asiji beru yai yarabila Yai bali maru yai yarabile Musakilila Senta yarabima Iya bolo te yarabima Kunta yarabima Nyabu te yarabi Sibili simali rulu wa yarabito Iya jarabilo Joga ni jarabi Sibili simali rulu wa yarabito Iya kare amma Sisa ayah namanya Muzee fologata Debe kana filmani ko yade Usakini filmani ko wane fana ka poesie ko jama Nende mafe
Akira jamani akira malanya. Aiwa. Ela yame. Bali efa na mena mo defo. Aviko. Vite charger les réseaux. Au voir comme akana na befo ya bele. Iwe na kechume. Dede. Wewe fanya kanme. Dede. Oye tọrọ fẹ ne fa. Ne kɔni ma dɔn mɔgɔ bɛ k'u fa wele ko den. Dɔgɔnɔ kana den bɛ dede. O kɔrɔ ko ne fa de wa ou bien mɔkɛ ou bien fɛbaga wa ou bien voilà. I fa ne den ou bien fa. Exactement, c'est mon père. Et Allah est très fort quand on a le mot dede. Dede. Bisous encore, bisous. Allez, allez. Quand c'est derrière la vie, mais je dirais, aidez-moi à m'y faire. Madame Dramé Aramaka Guido.